ladala suntigɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun Sherifila denbaya kɔnɔna na nin dɔgɔkun in ta ale kɛra ka bɛn ni kunu alamisa ye mars kalo tile 13 san 2026 suntigɛ in bɛ kɛ sababu ye ka alisilamɛ caman fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kɔnɔ u ka jɛ ka suntigɛ bonya ani karama o kɔnɔna na ni ne an dunga in bi bakuruba kunnafoni kɔnɔ kunnafoni wɛrɛ bɛna fara min kan k'u kɔnɔ kuma walawala aw ye sɔɔni aw dangana. An balima Sherifila jabaranin filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo k'aw barikada aw ka Sherifila télé sugantili la k'a kɛ aw ka kunnafoni di so mandi ye k'a fɔ aw ye k'aw bisimila aw ka jabaranin so mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔn bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na cogoya min na sisan Sherifila duba ladala suntigɛ kɛnɛba o sigira ka bɛn ni kunu alamisa ye mars kalo tile 13 san 2026 Bangɔni Janginɛbugu kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni hakilina ɲumanba in yɛrɛ bɔra an fa n'an karamɔgɔ de la Seyidi Sherif Usman Madani Haidara dɛmɛ don min nafa ka bon hadamadenya ale lawaleyali hukumu kɔnɔna na wa alisilamɛya diinɛ fɛnɛ kɔnɔna na a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Sherifila jabaranso tɔgɔ ala Amadu Kamara Ibrahim Kulubali Baba Keita ani Abdoulaye Sogodogo olu kun y'an ka cidenw ye an ka jɛ ka sɔrɔlenw seereya. Ladala san o san sunkaloba hukumu kɔnɔna Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara alamusa o alamusa bɛ suntigɛ belebele la bɛn alisilamɛw ye bɛn ani kelenya ni nisɔndiya ni muɲamuɲa kɔnɔ a ka denbaya la Bangɔni Janginɛbugu la Sherifila duba kɔnɔ. Ayiwa an kɔni nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ kan yan sabula an bɛ sunkalo de la sunkalo ye kaloba ye bon kalo a tilalen bɛ tile 10 fɔlɔ tile 10 filanan fo ka se tile 10 sabanan ma alhamdulilayi ala min sɔnna k'a yira n'a fɔ an donna tile 10 sabanan kɔnɔ bon nin sunkalo in kɔnɔna na an karamɔgɔ n'o ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye a bɛ jama suntigɛ nin suntigɛba labɛn alamisa o alamisa bon an kɔni b'a jigiya nin ye alamisa laban ye nin sunkalo in na. Bon vraiment nisɔndiyalen don min b'an bolo o ye foli ni dugawu de ye Sherif Usman Madani Haidara a ko mɔgɔw ma k'u ka fɛn o fɛn kɛ ale yɛrɛ de ye mɔgɔ fɔlɔ ye k'o kɛ donc ladenbaga yɔrɔ ɲuman don an bolo an kɔni an b'an sen da ale sen na nɔ de la an b'a dɔn diɲɛ na yan hɛrɛ b'a la lahara fana an bɛ taa don hɛrɛ tɔ fana na an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di a ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ ansaru bɛɛ lajɛlen ani silamɛ ɲumanw bɛɛ ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Gɛlɛyaw bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ la don Mali kɔnɔ ka don farafinna kɔnɔ ka don diɲɛ kɔnɔ nɛgɛtɔ bɛ nin ka sɔli ala rasul. Mali silamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma a ka nin suntigɛ belebele in hukumu kɔnɔ wele bi bila Ma Ture n'ale ye Kajalitul Kubra ɲɛmaba ye a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan ka ye nin suntigɛ kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya yira. An bɛ Sherifila bi an nana suntigɛ de la san o san n'ala y'o jira an na ni sunkalo kɛra karamɔgɔ b'an wele Kajalitul Kubra la k'an ka na suntigɛ la an nana o suntigɛ de la o ye kɔrɔlen ko ye an bɛ se tigɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn ala min ye ɲinanta in jira an na a ka san caman jira an na ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛ k'an yɛrɛ kɛ kɔma ɲuman ye an b'a ɲini ala fɛ ka jamana basigi ka jamana sumaya ya rabbi an bɛ fɛn min ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sɔn an na ala kana tɔɔrɔ se mɔgɔ si ma Kajalitul Kubra kɔnɔ an b'a la san caman an b'a la san o san an bɛ wele ka na an bɛna suntigɛ kɛ fɛn bɛɛ kɛra an ye an bɛ bonya barikada ya rabbi a bɔra nafolo min na ala ka miliyari bila an nɔ na ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ka hinɛ tabaw la ka jamana basigi ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ kɛ ansari bɛɛ ka hɛrɛ kɛ alisilama bɛɛ lajɛlen maa min y'an yɛrɛ ɲɛmaa ye ala k'an ɲɛma a la. Kun ye an invitera an ka ɲɛmɔgɔba fɛ Sherif Usman Madani Haidara ale de y'an invité ka na suntigɛ la nisɔndiya min bɛ n na nisɔndiya b'atɔ n'i ko k'a ka nisɔndiya ɲɛfɔ n'i ko ka tasuma fiyɛ o tɛ nisɔndiya ɲɛfɔtɔ ye n'a nuji b'a faa a daji tɛna faa an b'a fɔ alhamdulillah a barika ala ye nisɔndiya min bɛ ne na ka ala barikada k'a tanu ka sɔli caya kira ka sallallahu alaihi wasallam k'an ka sababu ɲuman fo Aja Ma Ture Madame Berti a tila k'an karamɔgɔ an mɔkɛ an n'an ka ɲɛmaaba fo Amirul Muminin ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲin'a fɛ sijan ni kɛnɛ ala k'a dan an ma nisɔndiya min bɛ ne bolo o y'o de ye k'a fɔ ko ala ka san caman jira an na ala k'o mɛn an ɲɛ ala k'o mɛn an kɔrɔ nin doni ala k'a tafaga n'u ma san o san bɛn ani kelenya ala k'a sabati jamana ala k'a lafiya.
wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don alisilamɛw b'a kanu ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni nin suntigɛ belebele ye min bɛ labɛn a fɛ sunkalo alamusa o alamusa a sen fɛ silamɛw dala dumunifɛnw minfɛn sumalenw o si tɛ kɛ maa si negela ye nin suntigɛba in kɛnɛ kan bi alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo fɔlɔ ka ala waleɲuman dɔn ko ala ni ce salo an nana ni ɲɔgɔn kɛnɛ dɔ kan tuguni k'a ɲini ala fɛ ko ala ka ɲina yira an na an b'a dɔn ko duwawu jaabira f'an kelen k'an yɛrɛ ye kɛnɛ in kan yan o la an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ fo an n'an ka perezan an n'an ka sherifu a seyidi sherifu usman madani hayidara an b'a fo ka waleɲuman dɔn an bɛ don min na bi nin ye alamisa laban ye sunkalo alamisa laban o de ye bi ye donc a bonya a n'a nisɔndiya min bɛ anw na bi o de ye ne ni n ka karamɔgɔ ani n ka ɲɛmɔgɔ n'o ye a seyidi sherifu usman madani hayidara donc n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na n y'a fɔ a ɲɛna ko Ma Ture ko a bɛ fɛ ka suntigɛba labɛn k'a di yan n ka na n'a ye n'o ye nɔnɔw ye a bɛ na n'a ye k'a d'a ma a k'a di mɔgɔ minnu bɛna suntigɛ k'a di olu ma ne y'a wele k'o f'a ye ani sɔjalen ko non n b'a fɛ Ma Ture ka na o ye laada ye san o san ni ala y'a yira n na alamisa ni sunkalo alamisa labanw sera ou bien alamisa filanan sera a bɛ ci bila ka Ma Ture n'a ka jama wele u ka na donc a ko n k'a fɔ Ma Ture ye vraiment k'a gɛlɛya ani jama in bɛɛ lajɛlen ka na tuguni an ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka laada la tile an y'a fɔ maa ye maa ma gɛlɛya foyi dɔ a la aja Ma Ture fana sɔnna ka mɔgɔw wele an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka na o suntigɛba kɛ bi serifula la bankoni na an nisɔndiyalenba don ni o de ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni alamusalaba in suntigɛba Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a Seyɛrɛ Sherifu Usman Madani Hayidara ka du kɔnɔ a ma kɛ basi ye k'a na dɛsɛra sabula alisilamɛw b'a yirika caman jɛra k'i bolo don ɲɔgɔn fɛ da la dumunifɛn dumanw sogo kulɔw zamɛ kulɔw kɛnkɛlibaw jus de fruits namansaw lemurubaw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman nin si ma kɛ maa si negela ye nin suntigɛba in kɛnɛ kan baaraw ka sɔrɔ ka kuncɛ ni jama seli ye ka sɔrɔ ka nɔngɔnkuru ani dawala bɛɛ lajɛlen ko o forobaya ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ an b'a deli ala fɛ ala ka san nataw ala ko yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ka sanga ni a Seyɛrɛ Sherifu Usman Madani Hayidara a ka laɲini ye. Amina yarabi Amadu Kamara an bɛ to nin kɛnɛ kelen kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la ka alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ a ka golokansigi Seyidi Sherif Ahmed Tijani Hayidara ale ka laseliw ɲɛmada. Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim tasliman kasira k'ala fo k'ala barkada kisi nɛma caman ko kɛ kira ni a so ni sanu kan ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma ala ka an bɛɛ lajɛlen o la o kɔfɛ nin waati in na an lamɛnbaga ani an lajɛbagaw an b'u bɛɛ fo ni kisi folikan ye n'o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan alhamdulillah bi nin waati la an nisɔndiyalen don Sherifula duba kɔnɔ Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara ale fɛ yan hukumu kɔnɔ min ni o de ye alamisa ni an filɛ o la alamisa Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara a bi silamɛ jama sun tigɛ Sherifula yan o la o fana o daminɛ ni bi cɛ a mɛnna mais k'a fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka mɔgɔw sun tigɛ san kɔnɔ an y'o de fɔ anw yɛrɛ bɔra an yɛrɛ kalama ka sɔrɔ o bi sen na san o san a bɛ waati dɔ ta ka se ka alisilamɛ jama sun tigɛ tashji'uli kama a n'a yɛrɛ ka wulikɛjɔ kama alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ye bonya min fɔ sunkalo kalo la ani hinɛ na jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'i silamɛɲɔgɔn sun tigɛ a ye bonya ni karama min fɔ a la o la ustaz ninnu u ka baara kɛra a laseliw ye ka alakira kana kuma fɔ mɔgɔw ye a se bɛ minnu ye k'u bila sira kan nka kuma dɔ la wele dabaga ka kuma mɔgɔw fɛ n'u ye fɛn ye i yɛrɛ la hali bi o bɛ tɔw ja gɛlɛya o b'o su ka kɛ a baarali kan o la anw ye kodɔn ka nin sɔrɔ sen na mais ka kɛ dɔgɔkun bɛɛ ye sunkalo kɔnɔ o daminɛna o fana san damadɔ filɛ nin ye ka tugu ɲɔgɔn na sunkalo dɔgɔkun bɛɛ n'o ye alamisa sun alisilamɛ jama sun bɛ tigɛ yan mais nin bɛɛ ye ŋaniya yira de ye nin bɛɛ ye yirali de ye jɔnw na k'a fɔ nin ye hinɛ kalo ye nin ye ala ka yafa kalo ye jango kɛrɛnkɛrɛnnenya hinɛ kalo ka bɔ ala bolo ka ɲɛsin a ka jɔnw ma ani jɔnw yɛrɛ dama ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma
sabu jango ni waati na an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye san 2026 an b'o de la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dekun min bɛ jamana in kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ bi o la Ala ye se kɛ minnu ye k'u bɛ se ka mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ dɔw sun tigɛ ka mɔgɔ dɔw surtout mɔgɔ jojoli bɛna sun tigɛ in yɛrɛ kɛ siri fila a ka ca mais Oustaz bɛ nin kɛ ni ŋaniya yira min ye mais setigiw bɛ yen a nafolo yɛrɛ bɛ minnu kun a sɔrɔ bɛ minnu na o la olu de kan ka nin baara ninnu ta k'a kɛ lajɛfɛn ye et puis k'a baara kɛ setigi Ala yɛrɛ kama sabu jɔn bɛ nafa sɔrɔ ni o baara de ye ni kuranɛ ko ten k'a fɔ mɔgɔ ka n'i jigi da nɛɛma kan k'i b'o sɔrɔ ale Ala bolo fo i ye min kɛ ale Ala ɲɛda ɲinini kama o la an bɛ o de yira an balimaw la mɔgɔw fɛn o fɛn kɛ i ka ɲuman na jan kɔni kaloba in kɔnɔ o k'a sɔrɔ a bɔra dusukun jɛlen na ka se Ala ka jɔnw ma wa kana se Ala fɛnɛ hɛrɛ min ni a b'o nata a b'o sɔrɔ ni hinɛ ye jɔnw na sabu Ala ko tɛ arrahimuna yarhamuhum arrahman ko minnu bɛ hinɛ Ala ka jɔnw na ale hinɛ tigi Ala ale yɛrɛ bɛ hinɛ o tigilamɔgɔw de la o la an k'an jija an k'an cɛsiri k'a fɔ nin kalo in ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don ka ɲɔgɔn ɲɛji cɛw kalo don sabu dekun min bɛ jango an ka jamana ninnu kɔnɔ bi fɛn dɔnnen don o la an bɛ Seyidi Sharif Usman Madan Haidara an b'a fo a ka wulikajɔ la a ka laseli la nin kuma ninnu na ani a yirali fana na a seko damayira la ni nin baara ninnu kɛli ye hali bi a kun ye min ye ni o de ye a nafa ye Alakira ye min fɔ a la yarabi Ala ka o di an n'a ma Ala k'an sago di k'an ka laɲiniw sabati Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya Ala k'o k'a ka Alaya kama ni Alakira hɔrɔma ye san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na hɛrɛ la ko nin de ye dɔgɔkun laban ye sunkalo kɔnɔ nin kan ka an yɛrɛ bɛɛ kelen-kelenna miiri k'an tasi k'a fɔ waati ninnu bɛ ban sunkalo kun bɛ yen sisan de an bɛɛ kun b'a la ko a bɛna daminɛ mais bi sunkalo a bɛna ban an b'o hukumu de la nin b'a yira ɲɛnamaya min a bɛ daminɛ tan a bɛ tila ka laban cogo de la ka ɲini Ala ka an taw kɛ hɛrɛ a la ka ɲini an ka waati labanw bɛ se kuma min o k'a sɔrɔ ani setigi Ala yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu Muhammadin wasalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. hali bi an bɛ to Sherifula duba kɔnɔna na nka an bɛ taa kunnafoni wɛrɛw kun kan namasa danga jagokɛlaw olu taara ni bonyaba ye k'a ta k'a ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma bonya ninnu yɛrɛ a bɛ tali kɛ namasaw lemurubaw jabibiw o n'a ɲɔgɔnna yiriden suguya caman wɛrɛw ni bonya in yɛrɛ a kɛra ka bɛn ni araba tɛmɛnen mars kalo tile 11 san 2026 Sherifula duba ale kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara in min kɛlen filɛ u fɛ nin ye a san 6 bɔ ɲɔgɔnko de u bɛ nin waliya ɲuman in a kun tɛ dɔwɛrɛ fo ka se ka na duwawu ɲini kɛ karamɔgɔ Haidara fɛ ani ka se k'u ka kanuɲɔgɔnyaw kurakuraya ka ɲɛsin a ma Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Fatumata Kane ale bɛ walawalali k'a kutɔ la. namasa danga jagokɛlaw bisimilara an karamɔgɔ fɛ Seyidi Sharif Usman Madan Haidara a ka denbaya la namasa danga jagokɛlaw ka nin bɔnɲɛ an fa la laada kɔrɔ do ka da kan baara in bɛ senna a bɛ san 6 bɔɲɔgɔnko bɔ sunkalo mana se u bɛna ŋaniya yira kɛ Seyidi Sharif Usman Madan Haidara la ni yiriden caman dili a ma namasa kɛsuw bɛ o la lemurubaw jabibiw raisinw o n'a ɲɔgɔnna caman duwawu ɲini ani kanu siraw do an y'a kɔnɔ an bɛna sondɛgɛ di an karamɔgɔ ma n'o ye Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ye o de y'an sekun ye bi wulada in na ani an ka sugu ɲɛmɔgɔ Ala sɔnna alhamdulillah an bɛ nin baara in sa a bɛ sanji 6 bɔ nin baara in a ye nafa min bɔ a tɛ se ka fɔ ka se a dan na an ka suguladenw denmisɛnninw an minnu na dugawu ɲini na yan an ye nafa min sɔrɔ karamɔgɔ ka nin dɔgɔ in na a nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na ni Ala sɔnna san o san an b'an cɛsiri ni min di fara kɔnɔ o tɛ bɔ a la ni Ala sɔnna an nana ni yiriden suguya caman ye kɛrɛnkɛrɛnma an sigilen bɛ min kunna n'o ye namasa yɛrɛ ye an nana namasa kɛsu min a bɛ kɛsu 16 ɲɔgɔnna bɔ kɔfɛ raisinw b'a la pommes b'a la papayew b'a la lemuru bilenmaninw b'a la o n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ b'a wele min bɛ n bolo ka ɲɛsin balimaw ma minnu ma nin hakili sɔrɔ k'a dɔn Seyidi Usman Madan Haidara ye mɔgɔ ye jamana in kɔnɔ bi ale kɛla an ɲɛ jɔrɔ ye hɛrɛ sira bɛɛ lajɛlen kan o la an b'a ɲini sugu bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ nin dɔn minnu tɛ nin dɔn o k'a dɔn karamɔgɔ ka dɔgɔw bɛ minɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a daminɛ san 1 san 2nan e de bɛna yɛlɛma dɔn i ka baara cogoya la inshallah. Seyidi Sharif Usman Madan Haidara a nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin ŋaniya yira baara in ye ka bɔ jagokɛlaw yɔrɔ la ni o ye namasa danga jagokɛlaw ye ni ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma o de ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ.
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ ka sanga ni u ka sunkalo kalo barikama dɛmɛ ɲɔgɔnyaw ye baɲumankɛtɔn Fondation Malienne pour l'entraide et le développement bakuruba fɔli la FMED ni a ɲɛkunberen bɛ Mali jamana minisiri ɲɛmaakɔrɔ bolo Musa Mara u ye dɛmɛ kɛ balota nasiraw fɛ ka se ka bɛn araba don ma mars kalo tile 11 san 2026 k'o ta k'o di Bamakɔ yɛrɛmarakafo ma ɲɛmaw olu ma baara in yɛrɛ kɛra u jabala kɔnɔna na Amdalayi Ase 2000 la ka sanga ni ma ɲɛma caman yeli ye a kɛnɛ kan Sherifla Jabaraniso tɔgɔ Alamadi Awa Kebe n'a ka jatala Abdulayi Jarari tun bɛ kabini sungo damnana ala ka maɲumanw bɛ dɔ fara ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ baaraw de kan sanga na waati bɛɛ lajɛlen ka sanga ni a ka baaraw taabolo ye i n'a fɔ ka dɛmɛw kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma Fondation Malienne pour l'entraide et le développement bakuruba la FMED n'a ɲɛmaaba ye Mali minisiri ɲɛmaakɔrɔ Musa Mara ye a wulila a ka laadala ɲɔgɔn dɛmɛ ma arabadon Fondation ɲɛmaw bɔra ka balo caman de di a jabala la Bamakɔ yɛrɛmarakafow bɛɛ lajɛlen ma fɛn minnu dira Bamakɔ sigidaw ma i n'a fɔ kɔrɔlen u b'a kɛ cogo min o ye malo sukaro tulubidenw ani makɔrɔniw olu n'a ɲɔgɔnna caman Bibla in an bɛ dili ma sunkalo latigɛ la ka da an ka président Musa Mara conseil d'administration Musa Mara n'a ka hakilina ye k'a fɔ ko n'i ye dɔrɔmɛ sɔrɔ i ka tila ni fɛn fɛn sɔrɔ i ka tila i jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn k'a fɔ bi a t'a sago la a tɛ a sagona déplacement na mais a hakilina o bɛ carinɛ hali bi parce que a y'an kelen kelenna bɛɛ dege o de la k'a fɔ ko baara a ka dulu mɔgɔ kelen na mais hakilina an k'o ta an k'o la baara donc an b'o kɛnɛ de kan n'an kun y'a daminɛ ni Kidali ye an ye dili kɛ Kidali ka dɔ kɛ Tombouctou ni Gao an nana Bamako ka dɔ di association ma mais comme san o san fana a bɛ yala ka taa commune kɔnɔna la ka taa dimali kɛ an y'a fɔ cogo min na a t'a sago la mais an y'a ɲini bi ka teriw n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ quartier kɔnɔna la commune kɔnɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan bi ka diliku ma u fana ka sigida la u bɛ maa minnu dɔn n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ u fana ka se ka dilikolu ma k'o da n'an ye dɔ di misiriwelaw kaburudon gardien ani sukulaw o kɔfɛ an bɛna dili kɛ Kayi ani Segu ani Sikaso k'a kuncɛ ni fini ye parce que an b'a dɔn sunkalo bɛ kuncɛ ni seli de donc selimafini fana k'o di déplacé minnu bɛ Senu seti kan an bɛna se olu fana ma ka taa selimafini d'olu fana ma parce que mara ka hakilina ye nin de ye a ye ne la waleya depuis kumajan donc ka assurer ka yira k'a fɔ a tɛ kɛnɛ kan mais a hakilina u bɛ yen a ye maa minnu dege baara la olu ye baara ɲɛdɔn bi olu filɛ baara la a nɔ la a ka hakilina sababu la donc an b'o baara kɛnɛ de kan Bamakɔ sigidaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minnu garijɛgɛ donna nin balo ninnu na an balimamuso Mali premier ministre kɔrɔ Musa Mara n'a ka fondation maaw fo u ka nin san o san hakilina ɲuman in na ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma foli de b'an bolo ka ɲɛsin fondation ma fondation in créera depuis 2012 à ce jour ka se bi ma président du conseil d'administration n'o ye monsieur Musa Mara vraiment a tora mɔgɔw jigikɔrɔ population jigikɔrɔ a kɛra région ye kana se Bamako commune bɛɛ lajɛlen ma a furadama a ye population jigitugu sunkalo la donc bɛɛ b'a dɔn ɲinɛta bɛ ka kɛ condition min na nka an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ala k'a sara Musa Mara balima siraw baarakɛɲɔgɔn siraw ani teri siraw minnu kun bɛ kɛnɛ kan u ye wale ɲuman dɔn foli kɛ ni ka tila ka duwawu kɛ Musa Mara ye ani Mali jamana ye walasa bɛn ani basigi bɛ se ka sinsin cogo min k'a fɔ an nimisi wasalen don an jigi sigilen don parce que an jɛɲɔgɔn Musa Mara ɲina a bɛ condition min na bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ kaso la mais a y'a yira k'a fɔ kasoladon in o tɛ se k'a ka fasoden ɲumanya ka fɛn b'o la kasoladon in o tɛ se ka fɛn bɔ a bɛ dɛmɛ min lase jamanadenw ma fan bɛɛ fɛ nin dɛmɛ in an y'a lase limama ma fɔlɔ limama ka se k'a lase fantanw ma u ka sigidaw la an bɔra yen an sera k'a lase association ma association fana k'a lase u ka sigidaw ma yɔrɔw la an sera Kidal an sera Menaka an sera Tombouctou an sera Sikaso an bɛna le Kulikoro an bɛ ka Kayi kɛ Mali région bɛɛ bɛ Musa Mara bolo nɔ ye a se k'a yira bɛɛ la k'a fɔ maa kɛra lahala o lahala la n'i b'i ka jamana fɛ n'i ka jamanadenw hami b'i la i bɛ se ka ko dɔ k'u ye Musa bɛ k'o de yira tan k'a fɔ action daminɛ ni bi cɛ min donna la a ka ca ni miliyɔn 20 baara bɛ continuera baara tɛ jɔ parce que maaw bɛ Musa kɔ u jɔlen don a ka
kuma a bɛ lase a ka walew u bɛ lase a ka ci bɛ se a seyɔrɔ la ka dugawu kɛ ni fɛn fɛn kɛra ala ka a jɔ a ye ala ka a sara ka jamana kisi ka jamana dɛmɛ lahɔrɔma kosɔn donc an bɛ bɛɛ de fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ fondation na minnu bɛ fondation dɛmɛ ka ni ɲuman ninnu kɛ dɛsɛbagatɔw ye jamana kɔnɔ a bɛ kɛ jamana in fan bɛɛ donc ka bɛɛ fo o la donc o de kuma la gɛlɛma ye ka ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye ala ka hɛrɛ kɛ fondation ye ala ka hɛrɛ kɛ mara fana ye ka ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in kun cɛra ni balo ninnu dili ye Bamakɔ sigidaw bɛɛ ka nɔnabilaw ma ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛ an ka jamana ye. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na ka taa Côte d'Ivoire jamana ale kan dɛmɛɲɔgɔnya baaraba dɔ kɛra Dalowa ni ale bɛ Côte d'Ivoire jamana kan ni baara ɲuman in yɛrɛ kɛba ye Imam Mohamed Lamine Touré ni ale ye Ansar wajulukɛla karamɔgɔba ye ni an ko olu ma ko wuduhu a bɛ nin dɛmɛɲɔgɔnya in kɛ san o san ka ta ka ɲɛsin yatimɛden kɛmɛ caman de ma janko sunkalo seli yɛrɛ ale ɲɛkɔrɔlaw la Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sako ale bɛ walawalali k'a tɔ la. Nin ye laada ye san 9 Imam Mohamed Lamine Touré ale bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin yatimɛdenw ma seli ɲɛkɔrɔla mana se nin ye a san 9nan ye a ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin yatimɛw ni yatimɛ somɔgɔw ma fini kura complet 900 bugulu min bɛ don musow tulo la o douzaine 50 ka taa se samara 100 caman ma ani malobɔrɔ 60 ni dɛmɛbaga wɛrɛ ka dɛmɛ ye min ye malobɔrɔ 20 di a ma ka fara a kan. Ni waleya in bɛ don hukumu kɔnɔ ka kɛ ni a ka kumaw ye o de ɲɔgɔn dɛmɛ ni sunkaloba in na san waati bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn dɛmɛ waati ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sunkalo in o ye waati kɛrɛnkɛrɛnni ye ni balo ani ni donfiniw tilali baaraw kɛra a fɛ sibiri ani kari tɛmɛni maa minnu garijɛgɛra a la kabini yatimɛw ani yatimɛ somɔgɔw la u ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin Imam Mohamed Lamine Touré ma a n'a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen minnu ye a dɛmɛ ka ni waleɲuman in kɛ ni ka laban ka welewele kɛ ka ɲɛsin setigi bɛɛ lajɛlen ma i k'i se kɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma yatimɛw. Walayi nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ de o ka fani sɔrɔ o ka samara sɔrɔ n bɛ dugawu le k'a ye n bɛ dugawu kɛ ala mɛn si ani kɛnɛya la hali bisa ala camanba le fara a kan cɛsiri la an bɛ dugawu k'a ye waati bɛɛ inshallah ne siɲɛ fɔlɔ le a ye siɲɛ fɔlɔ le ye nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ de ala n y'a mɛn mɔgɔw la ko a bɛ dɛmɛ caman kɛ feeretaniw la ale la an nana alhamdulillah ale fana y'a k'an bɛ suwa ka ɲɛ donc a nisɔndiyara n y'a foli b'o bɛɛ lajɛlen ye silamɛ fɛn fɛn n y'a foli b'o bɛɛ ye ala ka si ni kɛnɛya d'an ma. ala ye baraji ala ye jɔnɲuman ala kɛnɛyaw di ala gɛrɛjɛ foni ala haminanko nɔgɔya ala hinɛ ta a b'a bɛɛ la ala jigiyɔrɔ ɲa ala jibaw kɛnɛ to k'u gɛrɛjɛw la foni jako a ka diɲɛ yɛrɛ ala ka di fɔ ka dana tɛmɛ a ka diya ne yɛrɛ ala gɛrɛjɛw foni ala haminanko nɔgɔya ala ka diya nisɔndiya min ye nɔ a tɛ se ka fɔ dɔw ye fini sɔn a t'e bolo e b'i débrouiller k'o sa ne yɛrɛ ta den ninnu ye olu fasa bɛnna k'o fitinin sɔrɔ o jala ni ka tɛmɛ bɛɛ jala ni fɛn min ye nin wale ɲuman in kɛbaa ye n'o de Imam Mohamed Lamine Touré a y'a yira k'a fɔ silamɛya de bɛ an kalan nin baara in na wa silamɛya bɛ maaw encourager ka kɛ nin kan ka d'a kan silamɛw ka kira nɛɛma ni kisi b'a ma a yɛrɛ ye yatimaya kɛ ka tɛmɛ maaw dɔw de ka dɛmɛ kɛra sababu ye k'a dɛmɛ ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka na se waati dɔw ma o hukumu de la ko silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan k'i se kɛ dɛmɛna ka ɲɛsin i balima ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma nin waati in na n'o ye sunkalo ye ka ɲɛsin maaw ma minnu ni seba t'u ye a ka kɔrɔfɔliw la a ye foli ni waleɲuman ka ɲɛsin a ka sababu ɲuman ma n'o de y'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ko o de ye ale kalan nin waleya in na wa k'a bɛ k'o de ladege. Nin ye an san 9nan ye an b'o dɔn kɛ silamɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a di feeretaniw ma yatimadenw minnu fa tɛ balo la bilen bon alhamdulillah an b'a la fo k'ala barikada san tɛmɛnenw na an kun bɛ an nata ngo an ka finiw kana jigin complet 600 jugu ma ala fana y'an dɛmɛ o la bon an sila nouveau min na bi a complet date se k'a dɔn bilen a date se k'a dɔn bilen parce que maa ɲumanw y'u bolo fara an bolo kan donc alhamdulillah an bɛ silamɛ bɛɛ fo nin ye an ka baara ye san o san sunkaro tile 20
k'a ta o ma fo ka taa bila Laylatul Qadri don ma sa don o don sɔgɔma fɛ an bɛ yatimanden 100 ni kɔ an bɛ fini don olu kan na parce que n'i ye a caya ka tɛmɛ 120 140 o kan vraiment i ka du bɛ bloqué i kunna a ko bɛ i kamana guwa o de kama an b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ don o don maa 100 ni kɔ an bɛ fini don olu de kan na. Nin waleɲuman min kɛlen filɛ ni Imam Mohamed Lamine Touré fɛ a ye musaka caman de don a da fɛ a ma kanu ka min fɔ maa ye o ka to gundo la a n'a daba Ala yɛrɛ cɛ. An bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna na k'an kun da Kayi mara kan kɛɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba cercle kɔnɔna na Kɛɲɛba musobaw farala ɲɔgɔn kan ka musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye 8 mars ye k'o ɲɛnajɛ kɛnɛw sigi kɛnɛ in yɛrɛ a seriyalen tun don Kɛɲɛba cercle an b'a ɲɛmaa caman fɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ a la Abdulkarim Sako ale bɛ ɲɛfɔli k'a kunnafoni tɔ la. Kɛɲɛba mara ale ma to kɔ musow tɔgɔladon la ɲɛnamali la n'o ye 8 mars ye san o san marsi kalo tile 8 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen ma musow tɔgɔla cɛkɛda min n'u k'a ma promotion de la femme de l'enfant et de la famille n'o bɛ Kɛɲɛba k'a fɔ ka bureau local min bɛ Kɛɲɛba olu ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ni don kofɔlen la ɲɛnamaya ni kɛnɛ belebele sigilen ye a baaraw kɛra Kɛɲɛba marabolo ɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ 8 mars ale ye don ye min n'a sigira diɲɛ tɔnba fɛ n'o ye Nations Unies ye a bɛ kuma musow ka hakɛ kan ani musow jɔyɔrɔ ye min ye ɲɛnamaya kɔnɔna na ɲinata baaraw la Kɛɲɛba musow ye u bolo don o jufa kɔnɔ ka waleɲumanw caman kɛ ɲina 8 mars hukumu na bawo ko ɲina 8 mars ani waati kɛrɛnkɛrɛn bɛnna n'o ye sunkalo ye u ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma kabini malo la ka se sukaro ma ka so tulu ma o ni suma wɛrɛw k'o ɲɛsin muso cɛsabaatɔw yatimɛdenw ani maa minnu garijigɛlen bɛ ni kasoladon ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma 8 mars hukumu na. Musow bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka na ni célébration in na Kɛɲɛba yan a parrain o kun ye Jawo ye a marraine ye Rosalie Marie Rosalie Traoré mais Nigeria tɛ partenaire kɔ n content no Kɛɲɛba partenaire bɛɛ kɔrɔ parce que vraiment n'an wulila ka s'u ma su an wulila ka s'u ma tile vraiment u b'an dɛmɛ o sababu la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka musow dɛmɛ u ka service dɛmɛ dans le cadre de l'atteinte de leurs objectifs an ye bidon d'huile an ye 100 di an ye malo 50 kg 100 an ye comment on veut dire là tulu bidon an ye 100 di an ye dɔ di prison ma an ye dɔ di muso dɛsɛbagatɔw ma muso lujuratɔw muso minnu cɛsabagatɔw denmisɛnnin minnu bɛ falatɔya la an ye dɔ di olu ka famille ma pour que u ka se ka soulager ni kalo in kɔnɔna la parce que 8 mars dɔrɔn tɛ kulon ni tɛgɛrɛ ye vraiment on veut changer les cadences mɔgɔw ka 8 mars dɔnya à travers certaines activités. Fɛn min ye Kɛɲɛba marabolo ɲɛmaaw ye u kunbɛ kɛnɛ kan u ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin musow ani dɛmɛbaga jɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ wuli kajɔ la su ani tile musow ka hakɛ lafasali la a y'a yira k'a fɔ nin baara in olu ka dɛmɛ bɛ musow ye nin baara in kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. San o san ka fɔ an kana kɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye an ka don dɔw ta kɛ tasibilaw ye an ka don dɔw ta kɛ kimɛniw ye pour que 8 mars min fêté min kama n'o ye musow ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye ka musow ka hakɛ d'u ma an ka se ka waleyaw kɛ waleya min bɛ an surunya o la kosɛbɛ o de la ɲinɛta kɛra conférence ani ka attestation de reconnaissance di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu y'u seko kɛ musow ka hakɛw ɲinini na ani suma min sɔrɔla k'o di muso dɛsɛbagatɔw ma ala ma bɛɛ da k'u kɛ kelen ani exposition musow ka seko n'u ka dɔnko ko o yira an na. Ɲina 8 mars min na a laɲɛnamana Kɛɲɛba musow fɛ ka fɔ sira fɛ a kɔni kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ka bonyamasegin ka ɲɛsin maa dɔw ma minnu ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ musow ka hakɛ o lafasali la. Ni me fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fantɔw kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ. Faransi jamana minisiri min ka cɛw bɛ ɲɛsin Faransi jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma a donna Centrafrique jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguba la Bangui tile 2 taama don baarakɛɲɔgɔnya ani jɛɲɔgɔnyaw sinsinni kadiri kɔnɔ. Jean-Noël Barrot n'ale de ye Faransi jamana minisiri ye min ka cɛw bɛ ɲɛsin Faransi jamana ni jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma a bisimilara a jatigikɛ fɛ ni o ye a yɛrɛ tɔɲɔgɔnkɛ minisiri ye
Centrafrique jamana kono min ka cɛw bi ɲɛsin Centrafrique jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma Sylvie Netoff k'aw ladɔnniya ka fɔ a bɛ san 7 bɔ ɲina Faransi jamana maaba dɔ ka wuli k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kana don Centrafrique jamana kɔnɔna na san 7 furancɛ la nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye taama in yɛrɛ a bɛ don jɛɲɔgɔnya siraw kolokololi de da fɛ jɛɲɔgɔnya siraw lakununen kɔfɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ani Centrafrique jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni jumadonya in ye Faransi jamana minisiri Jean-Noël Barrot ani Centrafrique jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra kan ka sigi Centrafrique jamana ɲɛma yɛrɛ bɔra dɔgɔkun kelen taama la Moscou Rusila jamana kɔnɔ nin senfɛ ani Rusila maa ɲɛma Vladimir Poutine jɛra ka sigi ka masala kɔrɔfɔ caman kan. Congo RDC jamana kono Congo RDC jamana gouvernement ay laydu di ka fɔ ani diɲɛ selena ni tɔnba Nations Unies mina jɛ ka baara ɲɔgɔn fɛ wasa ka kolosuma ni basigi nati wulikajɔ min ni o tara ka Goma dugu sɛgɛrɛ n'a kɛra susuli ye sani dugu cɛ drone fɛ ka se ka o tiɲɛ dangɛnɛmaya ka bugu natigɛ bataki dɔ kɔnɔ kuma la Congo RDC maa ɲɛmaw u ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa maaw ma minnu ni olu nin tora wulikajɔ in senfɛ jamana y'a ka dusumakasa jira u somɔgɔw la k'a yira k'a fɔ nin ye gouvernement ka ko ye u sara jamana ko la Congo RDC maa ɲɛmaw tilala ka yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ wulikajɔ in kan ko siga t'a la sɛgɛsɛgɛliw bɛna dabɔ min bɛ kɛ sababu ye ka boloda ko in kisɛ kan sani dugu cɛ foronbara ni forona togo min doroni fɛ ni ka mɔɔw bɔnɛ u niw na jamana kɔnɔ bugun bɛ se ka bɔ a kan cogo min ka tiɲɛ dangɛnɛmaya Congo RDC gouvernement ka kɔrɔfɔw la a ye hakili sigi di jamana kɔnɔdenw ma ka yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw u lakanali ko ye gouvernement ka ci ye laɲini gɛlɛn don jamana faamaw ma ani maa minnu mago bɛ dɛmɛ la jamana kɔnɔ ka buna adamadenya dɛmɛ kɛ k'olu magɛn fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ ka tigɛ o kama k'aw ladɔnniya k'a fɔ o baara dabaɲɛ fɔlɔ Congo RDC jamana gouvernement ka fɔ la Rwanda jamana kɛlɛbolo min ni o cogolen bɛ Congo RDC jamana kɔnɔ k'olu bɛna labila wa u ni M23 mamudutilen jɛkulu min fana bi jɛla fɛɛrɛ bɛna kɛ k'olu fana daga bɔ u da la barisabu ka d'a kan M23 mamudutilen jɛkulu kɛlen bɛ k'i daga Congo RDC jamana fan dɔw fɛ minnu maratigiya ko bɛ a kɔnɔ Congo RDC maa ɲɛmaw u ye hakili sigi di k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan walasa jamana ka se ka kolosuma ka mara bɛɛ lajɛlen kafolen to ɲɔgɔn kan hakilisigi ani basigi kɔnɔ diɲɛ selena ni tɔnba Nations Unies ani Congo RDC maa ɲɛmaw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye layidu di k'a fɔ cɛsiri ni wulikajɔw bɛna kɛ walasa ataki min tara ka Goma dugu sɛgɛrɛ drone fɛ ka susuli kɛ sani dugu cɛ a ko tiɲɛ bɛ se ka bange o kama sɛgɛsɛgɛli baara nun donna teliyala ka ban min bɛna yelen sigi ko in kan maa minnu nɔ b'a la ka se ka tɛgɛ kɛ olu la k'u bila kiri ka bolo kan. Uganda jamana y'a jira k'a fɔ a bɛna na fɛɛrɛ kura dɔw sigi sen kan min bɛ tali kɛ visa ko nɔgɔyali la jamana 40 kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw n'o jamanaw kelen kelen kɔnɔdenw b'a fɛ ka Uganda jamana lasɔrɔ ka visa ko ben ka bɔ u kan Uganda jamana gouvernement a ka ni sariya kura talen a kun de ye walasa ka se ka nɔgɔyaba kɛ jɛɲɔgɔnya siraw kolokololi la u n'u sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ munumunu salo damu tali u ka se ka yakubaya sanni feerew olu fana ka se ka sinsin visa ko nɔgɔya farafina jamana 40 ma olu kɔnɔdenw bɛ se ka don ka bɔ kɛ togo min lafiya la Uganda jamana kɔnɔ laɲini ye o de ye sariya in a bɛ farafina jamanaw de kofɔ jamana 40 cɛma Kenya bɛ o la Tanzanie Rwanda Burundi Ghana ani Mozambique k'aw ladɔnniya k'a fɔ nɔgɔya min bɛna kɛ farafina jamana 40 ye u ka don ka bɔ bɛ se ka kɛ togo min lafiya la Uganda jamana kɔnɔna na a tɛ farajɛla jamanaw kofɔ États-Unis jamanaw Royaume-Uni walima nansarala tɔnba Union Européenne jamanaw n'olu kɔni b'a fɛ ka Uganda jamana lasɔrɔ diyagoya kisɛ bilen u bɛ visa ɲini san'u ka don nka jamana 40 minnu kofɔra farafina jamanaw la olu de ka doni Uganda jamana kɔnɔ a tɛna na siri visa ko la bilen ni sariya in yɛrɛ tara Uganda maa ɲɛmaw fɛ waati min na duguma sira tunga fɛta o ɲuɲu n'o ɲaɲaw bunnen don janvier kalo la san 2026 États-Unis jamana tun ye gɛrɛntɛ dɔw ta ka ɲɛsin diɲɛ jamana caman ma visa ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw bɛ o la ka États-Unis jamana doni la gɛlɛya u ma ni visa sɔrɔ baliya ye wasa tunga fɛta k'i kunda États-Unis jamana kan a ka se ka nɛmɛ hali n'a ma se ka bali Uganda jamana kɔni y'a yira k'a fɔ kun min na u ye ni sariya in ta ka Uganda jamana doni nɔgɔya farafina jamana 40 ma u ka don Uganda jamana kɔnɔ ka bɔ lafiya la ka sɔrɔ a ma siri visa ko la k'a kun de ye kow ka se ka nɔgɔya u n'u jɛɲɔgɔn jamanaw ni baarakɛɲɔgɔn jamanaw ma nka a bɛra ta
o jamana 40 ka bɔ a la jamana wɛrɛ o jamana wɛrɛ n'o b'a fɛ ka Uganda jamana lasɔrɔ o kuma na visa tali o kɛr'i ma wajibi ye. États-Unis jamana ni Israel jamana ka jɛna Iran jamana la manga in kɔlɔlɔntan tɛ farafina jamana caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana 10 kɔ bɔɲɔgɔnko kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw minnu bi arabula ka dɛmɛ sɔrɔ san 10 kɔ bi Sudan jamana be o la Ethiopie, Eritrea, Somaliland, Djibouti dɛmɛ kɔni layidu bɛɛ olu ni arabula jamanaw cɛ k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya jamanaw basigili la manganw sumali la ni o jamanaw magɛni ye ni musaka mugu dɔw ye ani fɛɛrɛ ni dabaliw ka fara sɔrasiya minɛnko dɛmɛw kan Iran jamana kɛlɛli min kɛra États-Unis jamana ni Israel jamana fɛ a bɛ n'a fɔ komi a kɛra bɛɛ jɛ kelen ye bari sabu ka da ka kɔlɔlɔntan tɛ jamana caman de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw o de kama farafina jamana caman bi ka wili da kɛ diɲɛ selekina ni sariyaw ka se ka bonya mugujugu kunkanw bɛ se ka bila cogo min kɛlɛ in kɔlɔlɔ kana na dadigi kɛ diɲɛma la hali n'o y'a sɔrɔ États-Unis jamana ni Israel jamana ka susuli ka Iran sɛgɛrɛ o kɛlɛ bɛnbɛn dɔw fana ma nanzarala tɔnba Union Africaine Commission ma ɲɛma Mahamudu Ali Yusuf ale ni CEDEAO jamana u kɔni ye u ka dusuma kasa jira manga in ko la bari sabu ka da kan a damandi farafina jamanaw la sani feere binakun kan wa a bɛna kɛ gɛlɛya ye petroli ko ni gazi ko fana na manga in a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya fana ye ka ɲɛsin baloko ma farafina jamana caman kɔnɔ ka da balo lasɔrɔ togo kan ka farafina jamana nunu sɛgɛrɛ. Iran jamana ɲɛmɔgɔ kura Guide Suprême a ye bataki dɔ bila ka bɛn Alamusa don ma o y'a ka bɔko fɔlɔ ye k'i dantigɛ kabiri ni a ye a ka cɛkɔrɔba nɔna bila golo kan Iran jamana ɲɛfɛ Layatullah Mojaba Kamene a y'a jira k'a fɔ ko siga t'a la Iran jamana tɛna to tajuru sarabali ye Ameriki jamana ni Israel jamana jɛra ka kɛlɛ min tigɛ Iran jamana ma ni k'a susu n'o kɛra sababu ye jamana kɔnɔden nanamasumalen caman ni bɔnɛna o maa minnu ni tora fasoko la k'a tɛ to juru sarabali ye Ameriki jamana ni Israel jamana ka wulikajɔ senfɛ ka ɲɛsin Iran jamana ma u ye ekɔliso dɔ gosi ekɔli Sajari Taïbe ka bɔ Minab a kɛra sababu jugu ye ni ka maa 165 de bɔnɛ u niw na a fanba ye denmisɛnninw ye Iran jamana Guide Suprême ni Layatu Mojitaba Khamenei a y'a yira k'a fɔ ko nin y'a ye Iran jamana ma don kɛlɛ kɔnɔ ni a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen ye ko Iran jamana donna kɛlɛ in kɔnɔ ni k'i tɔto bari a ma se bɛ yira fɔlɔ Iran jamana Guide Suprême kura a y'a ɲini Golfu jamanaw fɛ u ka Ameriki jamana sɔrasiya dagayɔrɔw karangafɛdaw sɔgɔ u ka jamana kan bari sabu ka da kan ko États-Unis jamana kɛlen do ka layidu min ta u ye ka yira k'a fɔ u bɛna Golfu jamana ninnu kɔlɔsi ko galonfinman tɛmɛ a kan. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmaaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni misanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ma aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadari fo ka taa se aw ka danaya ma k'a fɔ n'ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma yɔrɔ yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na yan'olu cɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an ka jamana basigi k'a kolo suma jamana kɔnɔdenw ala k'an yɛrɛ limaniya kun an na an b'a fɔ k'an bɛ diɲɛ waati bɛɛ